aw bisimila ka bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ nin Kenya jamana kɔnɔ Nairobi diɲɛ selege naani ka lajɛrɛ tako 6nan kɛnɛ kuncɛra yen nɔ walasa ka farafina ɲɛta badabada sɔrɔ faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ wele ko Forum des organisations de la société civile u ka tile fila lajɛrɛ tako 3nan kuncɛra juma tɛmɛnen ni y'an don kan ye bakuruba kunnafoniw na sɔɔni minnu bɛna walawalalibaw k'aw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waliɲumandɔn u bɛ ka taa aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la Kenya jamana kɔnɔ Nairobi diɲɛ selege naani ka lajɛrɛ tako 6nan kɛnɛ o kuncɛra yen nɔ walasa ka farafina ɲɛta badabada u ka se ka kɛ sɔrɔfɛn ye bɛnkan 73 olu de tɛgɛ nɔ bilala farafina ani ɲɔgɔn cɛ Amadu Kamara a bɛ walawalali caman k'an ye an ka ɲɛ jɔ a ka sɔrɔlenw na Badenya ani sindiya o min bɛ farafina ni Japon jamana ni ɲɔgɔn cɛ depuis lawale la o kow bɛ senna an bɛ don min na ko bi bari sabu k'a da kan Japon jamana kɛlen bɛ ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin farafina ma siraw la sira minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin bayɛlɛmali ɲɛta kɛnɛya bunakun kan ani basigi ta siraw fɛ dollar wari miliyari 30 u b'o cari farafina kɔnɔna na san 2016 ka taa se san 2018 ma k'a yira diɲɛma la k'a fɔ farafina ka ko o b'o olu bolo ba la n'a sɔrɔ u kɛrɛfɛ jamana min bɛ yen n'o Chine jamana ye o fana ka wulikajɔ ɲɔɲalen bɛ farafina gun kan nin waati laban ninnu na o kadara kɔnɔna na u ka sigiliba fila kɛra ɲɔgɔn fɛ ni diɲɛ seleke naani tɔnba ka fara farafina jamanaw faralen ɲɔgɔn kan olu ka kuluba n'o ye Union africaine diɲɛ seleke naani waribonba min bɛ yen n'o ye Banque mondiale ye ani Japon jamana ninnu bɛɛ lajɛlen u bolo di ɲɔgɔn ma yasa baara minnu bolodalen b'u fɛ farafina gun kan ni ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yasa o baaraw bɛ teliya cogo min na ka kɛɲɛ ni farafina yɛrɛ ka ɲɛta sabatili ye o hakilina ye kɛlen bɛ k'o ta ko don ba la kɛrɛnkɛrɛn farafina sugu olu sankɔrɔtali senfɛ an b'a aw ladɔnniya k'a fɔ ko farafina jamanakuntigi 30 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɛɛ lajɛlen yira nin lajɛrɛba ye min kɛra farafin jamana ani Japon jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa o senfɛ bolona bilana sɛbɛnfuraw caman na minnu bɛna kɛ sababu ye ka farafina jago a n'a ka ɲɛta k'o sabati farafina ani Chine ni Japon ni ɲɔgɔn cɛ o baara ninnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kɛnyɛrɛyew cakɛdaw minnu bɛ min ɲɛsinen bɛ bayɛlɛmali farafina nafasɔrɔ sirabaw labɛn ko ɲuman ma kɛnɛya bunakun kan ani farafina gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ kɛlɛ jugu minnu bɛ farafina ani kɔngɔ ani minɔgɔ jugu ani basigi k'o bɛɛ lajɛlen lagɛ o bɛɛ lajɛlen jateminɛlen bɛ nin sɛbɛnfura ninnu kɔnɔna na wa ko u kɛlen bɛ ka hakilina dɔw fɛnɛ labɛn yasa an filɛ ka gɛlɛya minnu fɔ sisan olu bɛɛ lajɛlen ka lagɛ farafina ni hakili ɲumanw ye minnu bɛna farafina ka ɲɛta sɛmɛntiyali tɔ banba an b'a yɛrɛ la k'a fɔ ko dollar wari miliyari 30 in ni Japon kɛlen don k'a layidu ta farafina jamanaw ye o bɛna fara sefa wari dollar wari miliyari 21 kan layidu minnu tun taru fɛ ka tɛmɛ lawale la wa u ka nin lajɛrɛba in senfɛ min kɛra Kenyakaw fɛ Nairobi faba kɔnɔna na ni farafina ani Japon jamana u kɔni bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yasa fɛn min ye basigi ani farafina ka ɲɛta u ka sabati wa an b'a yira la Japon ale ni farafina jamanaw u ka nin bolo di ɲɔgɔn ma a kun ti dɔwɛrɛ ye yasa farafin jamanaw u ka se ka bɔ nɔgɔ la ka bana juguw kɛlɛ jugu minnu bɛ farafina kɔnɔna na fura ka sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen na ka sanga ni diɲɛ selege naani ka ni lajɛrɛ belebele ye farafina jamana kuntigi furumusow ani Japon jamana kuntigi furumusow olu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka sigi dɔ kɛ walasa musolakaw ani denmisɛnninlakaw olu ka kɛnɛya u bɛ se ka sabati cogoya min na Usmane Sogore a bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye o ko kan an ka ɲɛ jɔ a ka sɔrɔlenw na an ka jamana ɲɛmɔgɔ furumuso Keta Aminata Mayiga a yera lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan lajɛrɛ mun ni jamana ɲɛmɔgɔ furumusow y'a kanu k'o kɛ dɛmɛ ye k'o di u ka jamana ɲɛmaaw ma walasa ka musow ka kɛnɛya ko sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin muso lajɔlenw ka taa se denkuranitigiw ma ka kɛɲɛ ni diɲɛ selege naani tɔnba ka bolofara min bɛ ɲɛsin kɛnɛya ko ma OMS olu ka kunnafoniw y'a yira ko farafina jamana minnu bɛ Sahara woroduguya fan fɛ ko tile o tile muso 830 ɲɔgɔnna de bɛ fatu kɔnɔmaya banaw ka taa se jiginni ma k'a sɔrɔ o fatuli ninnu bɛ se ka kunbɛn n'i ye jateminɛ kɛ o hakɛ ninnu na o bɛ adamaden dusuku kami k'a sɔrɔ bana wɛrɛ bɛ ka ni ɲɔgɔnna kɛ musow la n'o bɛ tali kɛ Sina banaw la
ani dɔ wɛrɛw ka taa se sida ma o min bɛ ka muso caman faga jamana o kelen kɔfɛ ka wulikajɔ camanw kɛ jamana ɲɛmɔgɔ furumusow fɛ ka bɔ farafina kɔnɔna na u y'a yira k'u kan k'u bolo de di ɲɔgɔn ma walasa u n'a kunbɛli kɛ banaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bana o bana bɛ ɲɛsi musow ani denmisɛnninw ma o kadira de kɔnɔna na u ye nin jɛrɛ in sigi sen kan walasa a tabaga bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamu jolenw sɔrɔ wa jɛrɛ in dabɔra kama ni jamana ɲɛmɔgɔ furumusow fɛ tuguni walasa u k'u tigɛ di jamana wɛrɛw ma i n'a fɔ Japon musow nu denmisɛnninw ka kɛnɛya binaku ka ale kelen bɛ ka wulikajɔ caman kɛ minnu tora hakiliw fɛ ni a ka sira a ye sira mun sigi sen kan n'o ye carnet de santé de la mère et de l'enfant ye n'o dabɔra Japon jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a janto muso lajɔlenw na ani denmisɛnninw bɛnkan minnu kɛra musow fɛ kɛnɛ kan o de ye ka hakilina wɛrɛw ta maa wɛrɛ fɛ hakilina minnu ka ɲi k'o k'u ka sinsinberew ye u ka jamanaw kɔnɔ ni lajɛrɛ in tɛmɛnen kɔfɛ TICAD fɛ jamana ɲɛmɔgɔ furumusow y'a kanu k'a bolodi ɲɔgɔnma sinsin kosɛbɛ u ni Japon jamana cɛ walasa k'o kɛ siraw ye u ka jamanaw kɔnɔna na minnu bɛna ba don musow ka kɛnɛyako ani denmisɛnninw ka kɛnɛyako la an ka jamana ɲɛmɔgɔ furumuso Keta Aminata Mayiga k'a fara jamana ɲɛmɔgɔ furumuso tɔw kan u ye hakilina falefale dɔw fana kɛ kɛnɛ in kan minnu bɛna kɛ sababu ye ka dɔnta kawriyaw ta ka ɲɛsi u ma ka ɲɛsi nin koɲɛ ninnu ma k'a se ka nin baara in kuncɛ jamana ɲɛmɔgɔ furumusow ka jɛrɛ in sɛbɛkɔrɔ laɲininen don kunnafoni carili la walasa nɔgɔyada na don musow ani denmisɛnninw ka kɛnɛyako la farafina gun kɔnɔna na fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ wele ko Forum des organisations de la société civile olu ka tile fila lajɛrɛ ta ko sabanan kuncɛra juma tɛmɛnin sigi in kɔnɔna na u bɛnna kelen ma fɛn camanw de la an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Sherifila Jabaniso tɔgɔ la Kadi Jakite a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali nka a bɛ lakale an ye Tata Ture de fɛ an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. U bɛ taa mɔgɔ 7 la mɔgɔ minnu n'u bɛna baara kɛ san 3 kɔnɔ u ka baara fanba bɛna kɛ jamana kɔnɔdenw tuguɲɔgɔnyali ye ni san labanw na société civile ka baara y'i kunbɔ yɔrɔ yɔrɔ u sera bɛɛ kɛnɛ kan Fosco ka wulikajɔ bolila sɛgɛsɛgɛli bɛn sabatili dugukolo kan fo ka taa se an ka bolo ɲɔgɔn fɛ bɛn ani kelenya kɔnɔ forum ɲɛmɔgɔba y'a yira a ka kɔrɔfɔw la ka fɔ baara caman de tora min bɛ ka mɔgɔw kɔnɔ mɔgɔ minnu n'u sigira biro la ka kɛ forum président ye o ye danayaba de ye fɔlɔ danaya min don o kɔrɔ ko forum membre b'a dɔn k'a fɔ i bɛ se baara min bɛna kalifa i la i bɛ s'a kɔrɔ i bɛ s'a kɛcogo la wa i b'a lase fo a dan na yɔrɔ o kɔni o bɛ mɔgɔw la nisɔndiya ɔ filanan fɛnɛ forum fɛnɛ tɔn ye tɔn min place bɛ jamana kɔnɔ donc k'a fɔ ko anw bɛ ko o tɔn ɲɛmɔgɔ ye walasa ka o tɔn place fa jɔyɔrɔ fa jamana kɔnɔ hakili o fɛnɛ bɛ mɔgɔ nisɔndiya dɛ perspective b'an bolo a fɔlɔfɔlɔ o ye ka an ka groupe thématique minnu bɛ yen k'u ladila k'u sigi sen kan k'u ladila walasa u ka se ka baara kɛ joona ka baara kɛ ka ɲa o ye fɔlɔ ye filanan tɔn forum minnu bɛ kɛ région na olu n'an taamasira k'o sinsin joona joona walasa olu fana ka se k'u place jɔyɔrɔ fa jamana baara kɔnɔ ayiwa min ye naaninan ye sa o ye anw yɛrɛ minnu ye conseil d'administration membre ye anw ka se k'an ka baara kɛ bɛn ani kɛlɛya kɔnɔ. Fosco ye waliya dɔw sigi sen kan Mali société civile yɛrɛ ka baara kɛcogo ɲuman kadara kɔnɔ walasa ali bi wulikajɔ min b'u la k'o wulikajɔ don ba la ani ka dɔ fara u ka yelen ka u ka baara kadara kɔnɔ société civile sigilen don kuma ɲɔgɔnya hakilina falen fo ka taa se baara ɲɔgɔnya u ni cakɛda wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ. San'an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kuncɛ an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli kama Burama Jaradi Benson ale bɛ walawalali caman k'an ye ko kunkan bi an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Gabonkaw fɛ yen maa 628 bɔɲango o de bɔra ni ka taa kalafili sibiridon kalafili min kɛra jamana ɲɛmaasigi o hukumu kɔnɔna la kalafili in kunfɔlɔw tɛmɛnen kɔfɛ tarata don jaabi kunfɔlɔw olu na bɔ ka bin Gabonkaw ka ngwara daba min bɛ yen ni o ye Jean Ping ye ale kɔni bɔra karidon Libreville Gabon faaba kɔnɔ k'a yira kunnafoni dilaw la k'a fɔ ale kɔni ye sebaaya sɔrɔ ni kalafili in kɛnɛ kan nka min ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ ye Ali Bongo Odimba ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi k'a sabu kɛ fɛn min ye jaabi ye olu ma bɔ ka binban ko maa kan'i disi gosi ni sebaaya ye nka farafina ye jɛkulu min bila ka taa Gabon yaasa ka taa ni kalafili in dɔdɔli ma olu kɔni ka hakilina kɛra k'a fɔ ni maa fila ka nin hakilina in ni o ye Jean Ping ye ale ni Ali Bongo Odimba ye k'o ti kojugu ye politiki bunakun kan nka fɛn min ye Gabon sigibaw ye olu kɔni jɔrɔlen don k'a sabu kɛ fɛn min ye ni kalafili ye a ka se ka kuncɛ hɛrɛ ani baden na cogo min nka ye ni kalafili kuncɛliw cɛ min ni o kɛra sibiridon Gabon jamana kɔnɔna la ko ni maa fila bɛɛ lajɛlen kɔni ye kulekan bɔ
k'a yira k'a fɔ ko yurugu walew o kɔni cayara kosɛbɛ kalafili kɛnɛ kan ka bɔ ale jamana kɔnɔna la. Tunisie jamana ye gouvernement kura sigi min ni o ɲɛmaya dira Youssef Chahed ma. Baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka boloda u fɛ bin dɛnɛ yaasa ka hakilina kuraw jamana ɲɛtaa baaraw ka se ka boloda k'a sabu kɛ jamana sɔrɔ bɛ denkan dɔn na o bɛ san 5 bɔɲɔgɔnko bɔ. Gouvernement ɲɛma kura Youssef Chahed gouvernement ɲɛma baaraw bɛɛ lajɛlen kalifara ale ma maa fɛ maa min ni a y'o nɔnna bila. O kɛra ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la min ni o kɛra Tunisie faaba kɔnɔ Carthage. N'i y'a ka nin gouvernement in ta k'a lajɛ musolakaw ani denmisɛnlakaw de cayara la kosɛbɛ yaasa yɛlɛma kuraw ka se ka boloda jamana taabolo kuraw la Tunisie o jamana kɔnɔna la. Wasabulon kɔnɔ wasadenw olu ye bolokɔrɔta ye. Wasaden 217 bɔɲɔgɔnko maa 100 ani maa 68 bɔɲɔgɔnko olu y'u ka danaya ta ka da a n'a ka gouvernement kan. Youssef Chahed Tunisie gouvernement kura ɲɛma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale ka gouvernement na ɲɛda kura da min ni o bɛna tali kɛ baarako gɛlɛyaw yurugu ani bamanji jɛkulu min ni o bɛ Tunisie kɔnɔna la bi n'an k'olu ma ko terrorisiw olu kɛlɛli walew ka se ka o boloda. Kɛnɛyakaw fɛ yen kow kɔni gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ u ka comité olympique bolo k'a sabu kɛ Jeux olympiques min bɔra ka kɛ Rio Brésil jamana kɔnɔna la ko duguduguma ko caman ani ka taa se dɔrɔgu min ni a yera u ka bolikɛlaw joli la o kɔni kɛra ko ye min ni a ye kɛnɛya jamana ɲɛmaw tɔɔrɔ kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna la maa 3 bɔɲɔgɔnko comité olympique ɲɛmaw la k'olu kɔni nɔ yera ko la sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ bin dɛnɛn don utukalo tile 29 ni maa 3 in lamɛnna polisiw fɛ sibiridon u lamɛnnen kɔfɛ polisiw kɔni y'u mara u bolokɔrɔ Nairobi kɛnɛya faaba kɔnɔna la u ka ministre des sports ale fana welela polisiw fɛ hali ni a y'a sɔrɔ alamisa tɛmɛnen ale kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ comité olympique ɲɛmaw ko olu bolo bɔra baara la kɛnɛya kɔnɔna la nka maa 3 min kofɔlen filɛ comité olympique ɲɛmaw la olu kɔni minɛna polisiw fɛ k'a b'u seginni ka bɔ Jeux olympiques kɛnɛ kan Rio de Janeiro Brésil jamana kɔnɔna la. Farafina jamana ɲɛmaw ye lajɛ kɛ Tokyo Japon ale faaba kɔnɔna la nin ye ɲɔgɔn ye takun 6nan ye min ni an ko ma conférence internationale de Tokyo a bolila hakilila minnu kan o de farafina ale ɲɛtaa baaraw bɛ se ka ta bala ani ka u senteliya cogo min banajuguw ka se ka kɛlɛ ni ka bɔ farafina walima diɲɛ bunakun yɛrɛ kɔnɔna la pewu yaasa dɛmɛ bɛ se ka ta ka farafina jamanaw sɛgɛrɛ u ka kɛnɛya ko olu waliyali bunakun kan diɲɛ seleke naani waribonba n'an k'o ma ko banque mondiale olu kɔni ye dolari wari miliyari 24 bɔɲɔgɔnko ta yaasa farafina bɛ se ka dɛmɛ cogo min ni o nafolo ye san 3 bɔɲɔgɔnko o kɔnɔna la diɲɛ seleke naani waribonba ani ka taa se Japon gouvernement ɲɛmaw ma fo ka taa bila u dɛmɛ jɛkulu la olu kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen ye wa kow ka se ka senteliya farafina ɲɛtaa baaraw ani gɛlɛya jugu minnu ni o bɛ ka farafina sɛgɛrɛ fo ka taa se banako olu kɛlɛli waliyaliw ma min ni o bɛ ka dangari farafina ale taamasen na kosɛbɛ ɲɛtaa baaraw sira kan diɲɛ seleke naani waribonba ɲɛmaw y'a yira kɛnɛ kan k'a fɔ a tɛ olu tɔɔrɔ ka wari bɔ ni ka di farafina ma yaasa bana cɛjugu minnu ni o bɛ dangari ɲɛnamaya la olu ka se ka kɛlɛ ka bɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ cogo min. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn sini ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na.